Voilà. Wala mi téléphone là. Fati. Fati. Nema. Dumuni. Ni alaji. Mana ko da sai kana dumuni jam. Na nyambura ka fi so ko ngobina. Ni dumuni da. Papa. Ina songom di bigata. O dumuni flow. Fati. Ni kana nga dumuni je kulenga dabla. Ni wati na kulenga kuma te ngode bina na dumuni jam. Papa. Ema wardini ma ne be tobili ke chugoti. Me warbam? Nako. Kuna shini ngona ne ma wakile de ma na songona wa. O wakile trami. Kuna shini. Klela to budo wakile na. Kasura fana to bo wakile na. Kunu nga klela to bo wakile na. Kasura fana to bo wakile da kuma na songa ke me fla fly. Fati ti saralanya. Ite saralanya. Fati, mana ko dabla sa. Ka kulenga dabla kana dumuni. Na dumuni nga dumuni ke. Ni ko de ya, ni ko ya. Kasa ganza sikinya ko kunu na songbara kuna sinda songo na ru de fiya. Bana songo da mita to oblige 6 ans. Suna tenebulu. Ha do ima me barke e kafiri. Eni ala chema songo to oblige bi. Hein? Fatima to oblige bi. Hey maro ne ferma yama. Segene ko be ken fe ko wana ngata so an tumni kan yo fa maso. Mo na tumni kan ngaso. Voilà. Résultat reflet. Segene cheba korodi. Bar sablo bin na songo boko. Kana ndo ya mana kan fola yoro. Ni ya ba fo. Kabita dumini ke agasu. Wallahi na songo de la. E mo dorome kilen ble ka so ki disi waka kem na dumini ke ka so. Mais est-ce qu'il peut pas be media? Na forane musui. Stoy mona ete son na songo di ma jin kono. Fati. Dube je doro e bi fie ka tabara yoro la. Eni alaji. Ne be balo yan chugumi ne te balo yan chugumi e ka sira foi tala. Ne te dumi wonna songo de. In ala dina songo dine. Elle te miri quoi, elle te miri. Quand sopa nyini ki bla ko. Télévision, courant, climatiseur, tout ko bla e bouля. Il te faut là qui datoro, te sera fane quand doli ka jano. Papa so inte dun fe on te koyi. Ma wonyala ni du. Wa koni kongo be ni la. Ibu de joro. Ne be di ma dom na ne di ni ngara de ko ni sene balo koro. Ni sene balo koro e kumene tuyi. Ni mu ere dabeka te la kwa bidahi ala. E funi bike. Ko kongo be ela. Ko kongo be ela. Umar tea. Ibe wardi terke muma. Ta ko muso ko to bi ke kadima suno nta to bi kadima. Ni mi muso ni be to mai matokula sengona. Me ibe depot ta ka chi tere yo ma. Depot. Ibe depot ki tere yo no. Do ki ka barale ne hakliti la kuma ne be nga telephone ta ka lo be ka telephone kono fe una. Ma do ga telephone ngono. Ine sigle nyon kele fe notification nana ne ya yewdila. Ebi ni je warla. Ka di tergaw ma Fati ali shiri ne be de poken tergaw. OK, problème ala ko war no gane nas ni ti se ka di bo ma do ala kana no gane ayi ala kana no gane ala be war no gane iti miria ni tergaw ta ala kana no gane era ke la ira la ina furada ina do ani biteri la je ame sutara chama ngono to ko sutara ko ira la je ke ayi de isiki mona na kan fora ko ame sutara chama ngono to ko sutara e ali mo ya kwa pida ya sisa ko mindwa e mafukuna la be na folo no ko e neni mo go ta du kala kana no ko ya ibe ala del kaka ki ni tergaw tay dore na va ibe na songo di tergaw muso mo to bulke kadima sinon ni man na songo ble net to bulke ka blenyi do kera way aywa o mamuno do no dajara mamna gilu wo mamma I bali kuto ite na songo biga dugono no dusu kashite ibe klaka ni sigi kebina toro wallahi sabal satima merdu way ye kan ardi mana ko mana kan fone mai ka dabla mafie ala ni ma muso furu ki ma muso furu ni muso furu problème na fajma ne bela muso bi bolo muso ko bila yo de pe take ato ne tay emi banga comme yi banga tobi otea e fana kan laje kongo be boje kona Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne bali ma chelakao, an ne bali ma musolakao. Au munu mago be tisi qualité nymauna.
Ao 100% coton. Aye boli jona kana Bergona Business Center la la. An sigilen no Bamako sukuba kono énergie kerefe. Immeuble mo yusin para. An nege juru sino flenye. Na mo be kuna funia weraw la. Aywa, aye boli jona kana ngani tisinman no segere. Jafe yɛrɛ tɛ yan ni kuma lɔngɔni mina sogo tobi mɛ e sen t'a kɛ sɛ ye an ka taa sugu la ka na bebe dumuni jara kosɛbɛ a jara a yɛlɛ ka goya ne ma sɔn ka turu caman k'a la parce que e tɛ tulu fɛ a jara bara yɔrɔ dun n'a baara bɛ kɛ bi sen tɛ tila k'i sen ko a bɛna fɔ i sen nɔgɔlen don bi dɛ awɔ tila ka bi ne yɛrɛ tun bɛ kɛ kɔnɔ feuilleton daminɛ heure sera an ka film lajɛ jɔn comment ta ka télé kala o se ka kalan be film daminɛ la o ye ka lɛnɛ bɛ awɔ kini ka couple bɛnnen sa be e yɛrɛ tɛ ka film lajɛ yɛrɛ an bɛ ka lajɛ hey mun ye sɔrɔ ne mun ko sugu de depuis kuma jumɛn me kuma la i fɛ i bugulen don i ka téléphone sanfɛ o ma e ka téléphone ka fisa ni ne ya o sera ka ne ka téléphone minɛ k'a filɛ munna ne t'a minɛ k'a fili fa de bɛna wuli la depuis i nana n bɛ ka kuma i fɛ i ɲɛ bugulen don i ka téléphone de kan mais jagoya de n k'i lamɛn yan jagoya de i ka ne lamɛn kɛ n'a ma ɲɛ ne sigilen b'i kɛrɛfɛ i bɛ ne lamɛn o jagoya de k'an yɛrɛ sɛgɛn ka wari bɔ n kunna ka tobili kɛ ka bila i ɲɛ walasa ko ni nana an bɛ an ka sigi ka baro kɛ ka télé filɛ o bɛɛ la i bugulen don téléphone sanfɛ n bɛ ka kumaw bila i la o bɛɛ la i tɛ ka se k'a dɔn hali mɔgɔ b'i kɛrɛfɛ parce que i ye wari bɔ k'a don sɛ la o kuma de ye nin bɛɛ o dɔrɔn tɛ o wari bɔ ka don sɛ la o tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ o mais i ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn fɛ o tigi k'i considéré de téléphone ma wusa ni ne o n'a ma ɲɛ ne sigilen bɛ ka e kɔnɔ kɔni depuis dugu jɛra ne ye n ka ci bɛɛ kɛ ka teliya ka n labɛn ka n sigi ka e de kɔnɔ n ko n cɛ bɛ na bi n'a bɛ na baro kɛ n'a fɔra k'e bɛ na k'i occupé i ka téléphone na n bɛ ka kuma i fɛ i bugulen b'i ka téléphone de kan o tuma mun de don e ne tɛ baro kɛ o ma téléphone ka wusa ni ne ya ne tɛ baro kɛ wa ne nege bɔ di la de ya an kuma ne y'i ɲininka de ne nege bɔ di la de ya parce que ne ma na yan o ne nin bɛ ɲɔgɔn ye a bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ne ma don i ka so yan télé filɛ kama ne ma don i ka so yan k'i lajɛ ka téléphone t'i bolo ne nana e de kama donc ni ne bɛ k'i déranger de i b'o fɔ ne ɲɛna parce que nin dérangement de o n'a ma ɲɛ ne sigilen bɛ e kɛrɛfɛ e hakili tɛ ne la fo e hakili bɛ yɔrɔ wɛrɛ de donc ça veut dire que ne bɛ k'i déranger de o Fati ni ne bɛ k'i déranger kɛ i b'a fɔ ne ɲɛna un point c'est tout ne bɛ taa n ka so ni ne nege tɛ la ne nege bɛ n so mɔgɔw la Fati bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ koyi mun de ko kɛra yan ko o bɛ se ka kɛ nin kuma ninnu bɛɛ fɔ kun ye mais e ta ne de don fɛn min tɛ se fila o ɲuman kelen o bɛ kɛ tiɲɛ yɛrɛ la a b'a jɔ fɛn nin kelen la n'a fɔra depuis sɔgɔma anw bɛ bɔ an bɛ taa baarakɛyɔrɔ la i kunkolo sofelen min na i ni muso tɛ ɲɔgɔn kan i bɛna so olu b'u occupé la fɛnɛ e fɛnɛ waati min na o waati b'a sɔrɔ an ɲɛ gannen bɛ téléphone fɛnɛ kunna a ma nɔgɔn a jo don vraiment je vais tout faire pour que ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ to ale yɛrɛ dimina
bon téléphone de kelen ka nga fɛn yɛrɛ bɛɛ tiɲɛ quoi i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ a kɛra gɛrɛn ye o a kɛra yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw sigilen bɛ ni téléphone ye baro tɛ kɛ bilen foyi foyi hakilina tɛ di ɲɔgɔn ma bilen bɛɛ tun ye concert kelen bɛ i ka téléphone kan tiɲɛ yɛrɛ la ne ka furu tɛna tiɲɛ ten ne tɛna sigi k'o tiɲɛtɔ lajɛ ko sabu kɛ téléphone ye a kɛra baara ye ale yɛrɛ diminen don ne kɔrɔ non nin kelen a jo bɛ nin kelen na a wuli ka taa yafa ɲini a fɛ n tɛ n'an sira nin cogo la a man ɲi. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima chelakao, an ne balima musolakao. Au munu magobe titi qualité nymauna. Ao 100% coton. Ayevoli Jona, kana Bergona Business Center la. An sigile no Bamako Sokuba kono, énergie kerefe. Immeuble Maju Simpara. An nege juru sino flenye. Na magobe kuna funia weraula. Aywa, Ayevoli Jona, kana ngani tisi nyman no segere. Alors Abou, ça va? Ok. Bah, je suis là. Bien. Tiens, je suis là, sanga rolo, comment on appelle, académie rolo. Wallahi, tiens, un coup, moi, tiens, chichara ko du. Je sais que bararo la nekel ne non. Ko ka tiens, ne ka problème ka tiens, kuma be patron mana wuli droit abene de wuli, aka ci be ne de ko. Man siga nyira soro. Ya. Ima fama. Non, je sais pas donc ça, pas donc en dem sentere do mais ba donc ko bege kata mais derke c'est comme ça. Ne wara la san dimina ko mais anya fay ko ka fam ko. Voilà, dans ce cas fam bien wallahi. C'est comment qu'elle n'a quoi mais à son moment a passé comme d'adin la de quoi. Ah oh. Merci beaucoup très bien, ne sera aucun bien ko du. Chaque fois, moi je t'aime au record du monde. Mais il y a des clés. Bonsoir. Cathy, ça va? Ça va. Bah, je dis moi. Ouais, bah, je suis. Et radio. Oui, ça va donc. Barado. Ça va donc. Dieu merci. Non. Voilà, ça va. Mais je suis blessé. Cathy, il y a ça qui blague à l'amour. Ok. Ok. Enfin. Ok, maintenant ça. Bashi tɛ quoi. Là, on a que bashi. Comme il est bas kalama. Waati jan bɔ. An ka kɔɲɔ kɛra. Fɛn fɛn san 13 san 14 a b'o bɔ. Alhamdulilayi a b'o bɔ. Ala ma den kɔni natɛmɛ a ni ɲɔgɔn cɛ. Ala ka se. Sinon muso ko tɛ. Foyi tɛ. Nka ni Ala ko ko Ala sago b'a yɛrɛ la. An ye traitement sugu bɛɛ kɛ. An donna wo sugu bɛɛ kɔnɔ. Nka a diyara Ala ye nin cogo de la. Ala ma den tɛmɛ a ni ɲɔgɔn cɛ. Ko n bɛ se ka f'i ye muso ko tɛ.
muso ko tɛ n'a foyi foyi tɛ na i ɲɔgɔnna bɛ mɔgɔ bolo ko ni muso ko t'o la komi a ko bɛ nin cogo la a sigi bɛ ka avancer si taara kosɛbɛ ne tun y'a laɲini a ka gɛlɛn mais fo n k'a ɲɛf'i ye n bɛ segin a kan k'a f'i ye tuguni muso ko tɛ mais ne tun y'a laɲini mun bɛ i dɔgɔnin dɔ ɲini ka fari kan walasa an bɛ se ka an si sɔrɔ ka den sɔrɔ n'o ye den sɔrɔ aw bɛɛ ka kan la n'o ye den sɔrɔ o bɛ kɛ hɛrɛ kura nalen du kɔnɔ o bɛ kɛ yelen kura ye du kɔnɔ o bɛ kɛ an ka kulonkɛfɛn de ye parce que den ye hɛrɛ de ye den ye ala ta ye den ye kulonkɛfɛn de ye ya donc o de kɔni tun ye ne ka laɲini mun b'a ɲini i fɛ ni jɛnna n'a ye ni ma jɛn n'a ye an b'a to yen nka n b'a ɲini i fɛ ni jɛnna n'a ye an b'a kɛ problème t'a la fa n y'o kuma mɛn jara sinon muso ko tɛ dɛ e kɔni ala ye fɛn bɛɛ d'i ma ala ye cɛnya d'i ma ka dawula d'i ma ka sara d'i ma i jɛlen don i ye muso dafalen ye muso ko tɛ wa i bɛ mɔɲɔ nka ko n'a cogoyaw don o ye ta ye parce que ni bɛ ka kɔrɔbaya ka se âge dɔ ma voilà ni den t'i bolo a ma nɔgɔn buna adamaden bɛɛ ka ala deli ye i yɛrɛ fɛnɛ k'i ta sɔrɔ n'i tɛ don min na u bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛ jɔyɔrɔ ye ayi ne y'a faamuya ka ban n kɔnɔ miniti 1 sisan min na na kuma kɔni falen cogo o cogo an t'a faamu i bɛ kuma gɛlɛya ba kɛ n t'i fɛ o fɛn tɛ foyi foyi tɛ papier amine ne ma furusa ko kuma f'i ye koyi furusa ko tɛ o e y'a minɛ bɛ mais i bɛ taa furusa sɛbɛn ta cogo di ko di ne ma furusa sɛbɛn tɛ o i hakili b'a la an ka analyse laban ye dɔgɔtɔrɔso la nin y'o papier de sɛgɛsɛgɛliw ni laɲiniw bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko e de tɛ se ka den sɔrɔ wa denko problème o tɛ ne yɛrɛ fɛnɛ la ne tun tɛ fɛ i ka bɔ a kalama k'a dɔn ka fɔ k'an bɛ situation min kɔnɔ n'o ye den sɔrɔbaliya ye k'o da bɛ e de la wa ne tɛ fɛ fɛnɛ ni e lebura k'e tɛ se ka den sɔrɔ o ye ne lebu de ye o tɛ ne ka ala deli ye o de kama ne sigi san 10 ni kɔ e kɔrɔ walasa an ka nin tu kelen na i ɲɛ jɔyɔrɔ den tɛ yen mais i ɲɛ jɔyɔrɔ ka kɛ ne fɛnɛ ni ne kun taara ka taa furu cɛ wɛrɛ ma sisan b'a sɔrɔ den bɛ ne bolo nka ne ye n sigi e de kama parce que n t'a fɛ k'i to i kelen na kuma dɔw la a bɛ kɛ aw cɛw kɔnɔ ko den furu la muso ma den sɔrɔ k'a bɛɛ ye musow nɔ de ye a bɛɛ ti musow nɔ ye wagati dɔw la fo kumakan jugu bɛ ta ka an musolakaw sɛgɛrɛ furu kɔnɔna na dɔw b'a fɔ k'an ye kɔnɔw ye tiɲɛ npogotigiya la k'o de kama a tɛ ka se ka den wolo o tɛ kuma dɔw la muso ka den sɔrɔbaliya n'i ye cɛw sen bɔ a la a tɔ b'a den janni ka baga muso kelen ma k'o tɛ ka se ka den sɔrɔ i yɛrɛ bakun ju n'i fɛnɛ y'i yɛrɛ ta lajɛ n'a sɔrɔ i fɛnɛ bɛ den sɔrɔ ne tɛ den sɔrɔ i b'o fɛnɛ dɔn a bɛɛ kɔni taara ka da musolakaw kunna wa an y'a bɛɛ kun parce que furu don nka n'i ka laɲini ne n'o de fɛnɛ bɛ ne lafiya ka muso wɛrɛ furu baasi tɛ ne yafalen don i ma i bɛ se ka muso wɛrɛ furu n'o de ka di ne ye problème foyi t'o la furu la fɛn min ka di ne ye fɛn min ka di ne cɛ ye o ye ne ka di ne yɛrɛ ye n t'a fɛ ka don i gasi la. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na
Ao 100% coton a yeboli jona kana Bergona Business Center la yɔrɔ la. An sigilen no Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Majusin Para. An ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a yeboli jona kana n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ. Papa kɔni tɛ sɔn k'a taara. Ni ye kabako ye dɛ. Hali ka message ci ma. Hali appel fɛnɛ foyi. Ayi tiɲɛna ni ye kabako ye. Nka a bɛna n sɔrɔ yan. Tɛ foyi foyi na. Barika Ala ye. Fati. Oui. Comment est-ce que vous là? Fati. Ah. Comment est-ce ça c'est ma chérie. Comment tu dis? Parle là. Ça va. Ça va bien? Pas de problème. Ça va, ça va. Comment vous l'avez? Fouille. Ah, il dit un ami, oui. Fati. Fati? Oui. Oui. Bien kalian tu ya. Agak tu dia. Mana bila apa yang dimana tu? Bila. Fui tena. Soal sa, ne afi muni fe, ne te do. Muni fon fen bila ka ni fo. Kan ya ke dimi ban fen ni mbia fo. Bile combien? Bile 24. O te aglis de foi là. 24. Tu sais, Fati. I b'a dɔn ne ka an ka mission min ne kan ka taa la Abidjan o ko de bɛ n kunna quoi Fati. Walahi o de bɛ ka ɲinɛ fɛn bɛɛ kɔ. An yɛrɛ tɛ ka foyi ma sɔrɔ bi baarakɛyɔrɔ la o mission ko kuma ninnu fɛn ninnu olu dɔrɔn de bɛ n nɔ. Walahi an hakili tɛ foyi la. E t'a kalama ko bi ye ne ka anniversaire ya? Non tiɲɛ don. Walahi hakili bɛɛ bɔra. Yafa n ma koyi. Hakili bɛɛ de bɔra. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire Fati. Agradi. J'aimerais bien que vous fassiez ça sur le dire, maman Jaya. I ka joyeux anniversaire tɛ ya? A ta ne mako foyi t'a la. Ne fana f'i ka yafa masa i fana. Mun yafa ma ni ne tun m'a f'e ɲɛna kɛ e hakili kun t'a la donc ne furu e bolo yan kɛ. San 10 kɔ furu halisa ne ka anniversaire don e t'o dɔn i kun na. Nafa b'o fɔli la e bila, nafa b'o joyeux anniversaire la. Dimi koni i jɔ sa i jɔ na i sigi sa i sigi na i sigi. E bɛ t'u yɛrɛ dimi koni dɔw la mun tɛ dimina ko ye quoi hein. Sabali sa bon i b'a dɔn min don pour que ka e ka se ka pardon ka yafa ne ma min ka di i ye fɛn min ka di i ni ye o fɔ n ye mun ɲini ka di ma ne yɛrɛ de ko ten fɛn min ka di i ye dɔrɔn o fɔ n ye n b'o san ka di ma. I ko ten ne. Awɔ problème foyi t'a la. Fɛn min ka di ne ye sisan ni ye abaya dɔ de ye réseau sanfɛ TikTok kan. Abaya ɔrɔbu de don
burumsilama ne bɛ fɛ k'o san ka mèche san ka shagim dɔ san an'a sabara n'a chaîne ninnu olu de nege bɛ ne la. e ne kɔnɔ ko anniversaire ko de don kɛ a bɛ nin bɛɛ a bɛ ka don dɔwɛrɛ jumɛn na ni anniversaire ko tɛ papa n'i t'a kɛ a to yen nɔ koyi a to yen e de ko k'i b'a kɛ ne m'a f'i ɲɛna a to yen nɔ. ne m'a fɔ n t'a kɛ sa mɛ ko ne ko nin ka ca. a ka ca a ka ɲi. ka ca kojugu. n'i t'a sa dɔrɔn a to yen o wele ka n'a sigi yɛrɛ. nin ko ninnu nin ye dimina ko de ya. n'i kɔni t'a sa dɔrɔn a to yen. a ka ɲi sa a ka ɲi n b'a san. n b'a san problème t'a la n b'a san. Fati n b'a san y a pas de problème. a banna a tɛ taa. ka taa min. ka taa san ye. c'est ko ne bɔra baara la sisan. papa ni sisan ta an bɛ taa wagati jumɛn sabali sa. d'accord t'i labɛn ka taa. n ye labɛn nɔ n na chèque dɔrɔn ne ta n ta n ye n labɛn. an ko ka plan bɛɛ tiɲɛ. Allô Lara, ça va? Ok. Oui, rendez-vous in bita yen. Ne tun b'a fɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ appartement na. Voilà, a bɔra a ma quoi. Awɔ, n ka musokɔrɔba man kɛnɛ quoi, a ka ci dɔw ka bɛ yen nɔ kan ka ɲɛnabɔ. N kan ka taa musokɔrɔba ka fura ko dɔ la. Awɔ, an b'a to don wɛrɛ la. Awɔ, n b'i wele kɔfɛ, n b'i wele sufɛ. Mɔgɔ ka plan bɛɛ talen filɛ ji la ne. N ko ninnu. Mɔgɔ ka ko bɛ tiɲɛ. N filɛ nin programme bɛɛ kɔnɔ. Anda. Anda. I ye mobili tile ta? Anda. Tile filɛ yan. Anda n b'a ta. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Majusin Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ. A bɛɛ bɛ ban bi a bɛɛ de bɛ ban bi n yɛrɛ ɲɛ de y'a ye bi a bɛɛ bɛ ban bi molobala min bɛ la a bɛ ban bi n'Ala sɔnna. Wanula. Flagrant délit. Flagrant délit n yɛrɛ de ɲɛ y'a ye mɔgɔ ka lagali tɛ dɛ n yɛrɛ ɲɛ de ye bi n yɛrɛ ɲɛ de y'a ye n ye e nin e b'a fɔ ko ne bɔra ko n tɛna fo sufɛ n terimuso ne ma taa gɛrɛn na bi dɛ n taara n terikɛ fɛ yen kɔfɛla la yan e m'a dɔn e bɛ ni e ne faga muso furulen kamalen tigɛ la mɔgɔ ma yira n na dɛ n yɛrɛ ɲɛ de y'a ye n yɛrɛ ɲɛ n'a fɔra ne bɛ bɔ dugu kɔnɔ n bɛ fɛn kelen min jɔrɔ o de ye nin ye ne mana bɔ dɔrɔn donc e bɛ bɔ e bɛ cɛw bolo i ye n faga hɔrɔnya na bilahi i ye n faga. Papa i tilala. Ka tila cogo di. Ne y'i ɲininka ka tila cogo di ne yɛrɛ de ɲɛ ye kamalen tigɛ la. I bɔra mɔgɔw tun b'a fɔ ne ɲɛna ko ne ni cɛ min bɛ ɲɔgɔn fɛ ko mentalement ça va pas ne tun ma da la biri ne dara la. Tu vois a tɛ nin yan u bɛ nin hakilina don i kun na k'i bila manamana ko sira kan u bɛ nin manamanakan de f'i k'i bila manamana ko sira kan mais i ye n faga quoi i ye n faga. Min ɲininka sa dakuruɲɛ dama dama e Allah min ɲininka dakuruɲɛ dama dama ni k'an jaabi jɔn ye ne kɛ école ko tiɲɛ. École ko jumɛn. E
mi sen na ne école ko kan école ko mais na me sa awo walma ayi e be kala ne ke wa e be ka kala ne jabi bay école so la mana ko la wa ne ka formation ko yi sen da o kan nga firi ke ko yi sen do kan ali mu meta minen ta kana firi i ma son ma men shigeta ne be muso to ina kai ne bi yin nga ne be shigeta diɲɛ kɔnɔ a ka exposé diɲɛ kɔnɔ cɛw ɲɛna ne be muso to ko kɛ ya ya kila ko fa de bɛ na ko mi fa min ɲɔgɔnna b'i la min bɛ k'i bila nin kolonkolon kɛ nin na ko ne ye ɲɔgɔnna de ya depuis ye ne ka école ko tiɲɛ ka se bi ma i ye promesse o promesse ta y'a jumɛn bɔ a sira fɛ ne de bɛ tile so in kɔnɔ yan 24 heures sur 24 n tɛ taa yɔrɔ la hali n tɛ jɔ bulon na ala n'i ka keleya y'a ne mana ni fa t'e la bi da dɔ kɛra quoi ne mana ni fa t'e la ka ye fɛn ɲɛnɛ bɛ k'e bɛ kɔlɔlɔ la dugu yan fɛn ɲɛnɛ bɛ ka sunyi soba in d'e ma mais min f'i ɲɛna so dɔrɔn tɛ koyi ka courant don a kɔnɔ ka climatiseur k'a kɔnɔ ka télévision k'a kɔnɔ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ yan fɛn bɛɛ mais min f'i ɲɛna e mɔgɔ mun na so dɔrɔn tɛ k'i balo e mɔgɔ mun na courant tɛ foyi dɔrɔn tɛ o si tɛ se ka ne minɛ ka ne sigi yan nɔ ne bɛ ka n sigi yan nɔ ko n'a kɔrɔ de don koyi i senna n ka kalanko ni n ka ko bɛɛ kan n y'o bɛɛ tolo di la n bɛ n ka feere kɛ i ko k'o tɛ kɛ n y'o bɛɛ kun i la sisan n'a jagoya kɛlɛ donc e bolo ne ka tile ka n sigi so in kɔnɔ yan 24 heures sur 24 ka da sɔgɔnda la e bolo ko ne ye ɲinɛ de ya fɛn jumɛn de bɛ k'e kɔlɔlɔ la yan fɛn jumɛn bɛ yen ko e kɔlɔlɔ la k'e mago jɔra la ko ne m'a ɲini ka na di e ma o fɛn fɔ n ye o baden n'an ko an b'o fɔ an bɛ si o la yan bɔrɛ kan n'an ko an b'o si tɛ kɛ an bɛ si o la yan k'i bila nin soba in kɔnɔ ka télévision d'i ma ka climatiseur d'i ma balo i bɛ balola ka ɲɛ i balola ka ɲɛ e bɛ ne ka baaraw e b'a ka so don min na ani bi ye kelen yan ani bi ye kelen yan e bɛ ne ka école tiɲɛ don min na e kun ye jumɛn fɔ ne ko nin tɛ manamana kan mɛn jagoya de ne ka muso to yen jagoya to ne ka muso to yen a ka jagoya de don n ka muso to yen a ka tugu cɛw nɔfɛ can na wa jagoya don wa jagoya don wa n bɛ min f'i ɲɛna jagoya don wa ni ne fɛnɛ kun ko ne b'o can kɛ e tɛ se ka ne bali e ka surveillance tɛ n'a ye ne jantatɔ sugu la n b'a kɛ ne ye kɔrɔ f'i ye n ko n'a ye n jan dalen ni so kelen kɔnɔ n b'a kɛ mais ne b'a to yen e kama tɛ ne y'o de f'i ye n ko muso furulen kɛ o danbe tɛ kamalen tigɛ e t'a kɛ cɛ furulen danbe ye sunkuru tigɛ ya e bila e t'a kɛ ne ɲɛ de bɛ e bi yan ne ɲɛ min yan ne ɲɛ de b'i jɔlen yan kari ne ɲɛ bɛ e ya ne ɲɛ bɛ e ya n'a mɔ i t'i malo don k'aw de ka problème i t'i malo k'aw fɛn min kɛ janni ka mɔgɔ dɔgɔya i b'a ɲini fɔlɔ k'a dɔn karisa k'i ni mɔgɔ jɔn tun bɛ kuma la e b'a dɔn nin ye mɔgɔ min ya i b'a dɔn ne ni mɔgɔ min tun bɛ kuma la k'i bɛ wuli pan la yɛlɛma ne mɔgɔ t'o la ne tigɛlen don la ne m'a deli ɲini fɛnɛ e ka da ne la koyi kamalen tigɛ i b'a kalama kɛ kojugukɛla maa min tɛ ɲuman kɛ n'a bɔra kɛnɛma a bolo ko ni bɛɛ y'a sen ta ko bɛɛ y'a ɲɔgɔn ye parce que n'e bɔra kɛnɛma e tɛ fosi la boliboli kɔ musomaninw kɔ n'i ye fɛnɛ ɲininka e bolo ni ne bɔra k'an jɔ da in na de ne tɛ dɔwɛrɛ la k'an jɔ cɛfɛ kuma la ne kɔni ne bɛ n jɔ n ka bulonda la piyan i ko n tɛ taa ekɔli la n b'i sɔsɔ n tɛ formation si kɛ n b'i sɔsɔ n tɛ feerekɛda la n b'i sɔsɔ mais n tɛ jɔ n ka bulonda la fɛnɛ o ye ko wɛrɛ hali sini n bɛ jɔ n ka bulonda la ne m'a fɔ i tɛ jɔ bulonda la hali sini n bɛ jɔ ne m'a fɔ i tɛ jɔ bulonda la wa ne fɔbaga min nana n fo ne terimuso de y'a dɔgɔnin bila ka na a ka pari wari minɛ ne la wali sini ne dɔgɔnin de ye ne bɛ kun o fɛ i y'a mɛn i y'a mɛn nin kamalenkɔrɔba nin ka kɔrɔ e ye nin ka kɔrɔ teri foyi tɛ nin ma kɔrɔ ni maa min a ye nkalon tigɛ la k'e terimuso de y'a dɔgɔnin bila ka na pari wari minɛ ni hakilina min ja kɛ nin ye nkalon de ye nin ye nkalon de bɔ hakilina min ja hakilina min ja kɛ hakilina min ja i bɛ se k'a miiri ka taa o sira fɛ moi je m'en fiche wa dorénavant désormais ne de tun bɛ k'a ja i la so in kɔnɔ yan nɔ n ko n tɛ baara kɛ n tɛ nin kɛ n tɛ nin kɛ désormais n bɛ taa n ka baara kɛ cogoya min ja n bɛ bɔ cogoya min ja i bɛ bɔ sɔgɔma cogo min n bɛ bɔ ten i bɛ don sufɛ cogo min n bɛ don ten min bɛ kɛ o ka kɛ ten dɔ kɛra j'en ai marre ni furukolon den yɛrɛ nege foyi tɛ ne la bilen. na i sigi an ka ɲɔgɔn faamu na i sigi an ka ɲɔgɔn faamu i sigi i bɔra ka kuma min fɔ sisan n m'a faamu kosɛbɛ n m'a faamu i bɛ se k'a fɔ n k'a faamu. n ko komi i sen dalen don ne ka baara ko kan ko ne tɛ baara kɛ n tɛ ekɔli kɛ n tɛ baara kɛ n tɛ feere kɛ donc désormais ne sɛgɛnna quoi sokɔnɔ sigi na 24 heures sur 24 n bɛ so in kɔnɔ yan nɔ i ko ɲinɛ n sɛgɛnna j'en ai marre n'i ko ne tɛ baara kɛ k'o tɛ bɛn i ma bilen n jɛn'i ma furu ye an k'a ka ɲi j'en ai marre n sɛgɛnna a ka ɲi tan bonya k'i bonya ni bonya t'i fa n bɛ taa ni dɔgɔyali ma pɛrɛn ko tɛ sa pɛrɛn ko tɛ ne m'i wele pour que pɛrɛn na n'i wele an ka ɲɔgɔn faamu de i y'a faamu e bɛ k'o min fɔ nin olu tɛ ko ɲɛnama n'i y'a ye ne bɛ ka nin kɛ n'i y'a ye ne dusu bɔra n'i y'a ye
mais ka énergie tan i b'a dɔn k'a fɔ i fɛ de bɛ dusukun na kosɛbɛ o de bɛ na ni keleya ye o de bɛ na ni keleya sugu ye tiɲɛ ye keleya mais ala kete ni o ye fa ye n tɛ se ka diɲɛ fɛn fosi kɛ ni min ni ta ka da nin kan n tɛ taa formation kɛ ko parce que ko cɛ bɛ kɛ yen n tɛ taa école la ko cɛ bɛ kɛ yen n tɛ se ka hali feere kɛ n ka bulonda la ko cɛw bɛ tɛmɛ o tuma la e bolo ko ne cɛw ɲɛ bɛ ne kelen dɔrɔn de la ci wɛrɛ bɛ mɔgɔ la min tɛ cɛ ko ye koyi. o to ye n y'i faamuya n y'i ta bɛɛ faamuya i y'a faamuya. min kɔni bɛ ne fɛ kɛ ne y'o f'i ɲɛna désormais ne bɛ n ka baara kɛ walima n ka furu dabila. furu dabila ne k'i sigi sa an ka ɲɔgɔn faamu i sigi ne y'i wele k'i sigi de an ka ɲɔgɔn faamu. n bɛ min f'i ye an ka nin ko in faamu an ka ɲɔgɔn faamuya nin ko in na an ka ɲɔgɔn faamuya nin ko in na an ka nin ko in bila tan. ne kɔni dan ye min ye n ka baara de kɛ ni n tɛ n ka baara kɛ dɔrɔn a ka ɲi. yala a man di ne ye mun na parce que ni n t'a dɔn n bɛna f'i ye cogo min na e ka di ne ye cogo min na k'a ye ko cɛ wɛrɛ de bɛ ka hali e lajɔ k'i fo a bɛ min da ni dusukolo kala de b'a dɔn. ni ne kun ko ne bɛ tiɲɛni kɛ o to yen sa ayi n fana b'o f'i ɲɛna ka nɔgɔ de b'o la ni ne ko n ko ne bɛ tiɲɛni kɛ ka da ni cɛ wɛrɛ e ka sunɔgɔ t'a bali i ka si ɲɛna t'a bali i jɔlen sen ka t'a bali i dalen o t'a bali n b'a to i ten sinon i ka fosi t'a bali o ɲuman bɛ bɔ i kunna i tɛ se ka ne bali foyi la mɔgɔ bɛ k'o to yen ala de kama. ne y'i faamu désormais n ye min fɔ n b'o ta o sira kan kalo mana sa i ka wari min ni an bɛnn'o kan o banna n b'a d'i ma bi yɛrɛ bɛn bɛ wari d'i ma. ne tɛ da i da kɔnɔ kuma la koyi ne de m'a f'i ye wa. ne kɔni tɛ da la fo n'i y'a kɛlen. n b'a kɛ n bɛ tila sisan n bɛ wari d'i ma mais n b'i deli i bɛ cogo min na to ten i bɛ cogo min na to ten ne tɛ nin joli la mais n'i ye kuma dɔw la cogo dɔ la n bɛ bɔ n cogoya la quoi i k'a faamuya k'a fɔ ko keleya de don n yɛrɛ se t'o la quoi. wa i bɛ dɔ bɔ i ka keleya ba la. o banna keleya o banna mais n'i y'a ye n fana bɛ ka keleya i la i b'a dɔn k'a fɔ ko i ka di ne ye de n b'i fɛ de o de bɛ na ni keleya ba ninnu ye o ye keleya fɛn tɛ mɔgɔ min fɛ i bɛ keleya o la wa est ce que i tɛ mɔgɔ min fɛ i bɛ keleya o la i ɲɛ kumunnen bɔ sa voilà. e bolo k'i bɛna se ka ne layɛlɛ nin bɛɛ la bi kɔni i ye min fɔ ni m'o di ɲɛkun bɛ taa dakɔrɔ la nin so in kɔnɔ yan ɲɛ tɛ walawala bilen. fa bɛ na wallahi. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima chelakao, an ne balima musolakao. Au munu magobe tisi qualité nymauna. Ao 100% coton. Ayeboli Jona, kana Bergona Business Center la. An sigile no Bamako Sokuba kono, énergie kerefe. Immeuble Maju Simpara. An nege juru sino flenye. Na magobe kuna funi awera la. Aywa, ayeboli Jona, kana ngani tisi nyman no segere. 23h muy. Al sapa mana. Era dogon. Jangan wilita. Semua ada bilang mau ngomong. Iya, tidak ada. Jangan itu minta. Ele pone direito. Jangan ali wilita. Allô Ali, ça va? Comment vas-tu? Voilà, ça va. Il a checké que va.
Ah, ok, comme mega wolente ka soro. Awo nyame. Kambo shula. Nala sona mama faina. Olivier Welita. Allô Lévi. Ça va, quoi va acheter? Oui, ça va, quelle cliff là? Il y a donc. Amti Arola. Ah, ok, nya famille. Problème vita là. Wale e abiga chudi. Dala sana mamina taboyi. Hawo kambe soni. Kambe kwe. Wale sunu ko binaw. Amina kamba shula. Mala. Ni monte son avocat la son wotikela. Fema be shikena mabi. Ni mata yorofoni wala be shikena na. Jo. Ela je dukla la. Fati. Johnny. Fati, ne do? Dale. Oh my mother Flori. Hein? Ah, ils sont au rachat quoi? Fati ça va? Tchè, kɛra sɛgɛn ye. Pardon, ne ni Ali de kun don depuis sɔgɔma u bɛɛ don ɲɔgɔn na. U ka yɔrɔ min bɛ tanga la, a faga foro dɔ bɛ yen nɔ, n ka cɛ olu bɛɛ nin tɛ ko la. U b'a fɛ ka fara fara ka foro in tila u ni ɲɔgɔn cɛ. Donc an bɛnna la, donc n ka Ali n'a kɛra yɔrɔnin ye a k'o di ne ma, a yɛrɛ t'a la. Ne yɛrɛ fana ko an b'o fara an ka fɛnw kan, an ka sow kan. I terikɛ Ali kelen kelen walima Ali tɔgɔ ye fila de? Ali tɔgɔ ye fila de ya? O terikɛ Ali. Ali ma bɔ Ali kunun ka kunna sini Ali ma bɔ yan nɔ. Komi ne ye Ali wele o. N'i mɛnna i ma na ko ni Ale tile fila ye k'ale n'i tɛ ka ɲɔgɔn ye. Ali ko tɛ? Iyi. Ne ye Ali de fɔ. Ne kan bɛ Keyita de ma. Burama Keyita. Ni Keyita de kun don. N filila ko Ale ye. Levi kɛ? Awɔ Levi n bɛ wele ko Levi awɔ. Ne ye Levi wele. Levi ko nin y'a 3 heures ye k'i bɔra ale kɛrɛfɛ. E bɛ ka ne surveiller de yan. Donc e bɛ ka c'est-à-dire i bɛ ka n jateminɛ ni ka surveiller k'a kɛ weleweleliw ni fɛnw ye n kɔfɛ quoi. Nin ye mun ko ye? Donc e bɛ ka ne surveiller de yan, ne den de yan. Ne bɛ surveiller, ne bɛ jɔn surveiller. Ti bolo da i kunkolo la dɔɔni sa. Yɔrɔ ne ye kankari di ɲɛna i ka ko ninnu na. N'a fɔra kuma bɛɛ. Dugu tilala kuma caman de bɛ tɛnɛ na. E de bɛ minɛ infraction na a tɛ jɔ i la a n'a nkalontigɛ n'a fɔra k'e ye cɛkɔrɔbatɔ ye o ye i bɛ kalabanciya la sabali sa. Donc a fɔra de ko heure de bɛ dutigi la a ka don a ka so heure la wa. Awɔ sariya la heure de bɛ dutigi la a ka don a ka so. Kana n contrôler o man di ye kana n contrôler. N kɔni bɛ min f'i ɲɛna walayi bolo b'i kunkolo la dɔɔni. Mɔgɔ i tɛ nin ko dɔ la i tɛ bugɔ ko dɔ la nka i b'i hakili jagabɔ. N'a fɔra e de bɛ bɔ ka taa yaala ne kelen de bɛ so in kɔnɔ yan fɛn bɛ se ka ne sɔrɔ e kɔfɛ e b'a dɔn wa. Yɔrɔ kuma muguba ninnu de ka di. Et puis bɔli tɛ y'a la kojugu ye a bɛ bɔ k'a ka téléphone faga. N y'a f'i ye i b'a wele e répondeur. Kuma muguba in dabila kuma muguba in dabila e de ye o ye ɲa i bɛ kuma muguba la i bɛ ne de da kan kuma bɛɛ ka nakari manamanakan fɔ la n y'a f'i ye n ye kangari di ye. Ne y'a mɛn o ne tɛ na foyi wɛrɛ f'i ye. Baasi tɛ. Comme ne de b'i la ka di sɔn t'e la o tɛ sɔn foyi t'e la sɔntigi ye ne de.
nga won ti do re kon finya na sabali koro kadire na fara mo ma ko sabali ibe wele wakati mi ori lamneli ko kumai no temna ni lamneli ka ko fe wallahi bi yera jabi e bloqué tabe digine la wallahi tante digine la wate fuy kenena ni bi yera de ni ya mew ikungudo ni ma me fene ikungudo ika dumuni silen fleta e frigo sanfé ni klala bi dumuni ke ne be tanda kamo shula motorway no pe kuma chama ali yera fen ni prom ni retaro ni mega mu demo ni yopo o tsi ga famu zo mona wuri ka fu ku we mu mo ko tsaka ko fe au gre ji u ya be mo ga fa mu chena senhora be o fa do fra mu so ga muli tsi ga mo ko do al don fitini bo wuri tro be na fikare ke ka ko affaire chi